foli kanubagaw Mali ko na ni Mali ko hali santé ɲina aw sɔgɔlen do ka téléso mandi la n'o ye Mali kunnafoni.tv restez toujours connectés sur YouTube chaque lundi à partir de 18h émission yɛlɛ waati aw kana ɲina dɛ halisa an ka comédien dɔw b'an bolo yan nɔ a sigilen filɛ de tonton Ganame kan jumɛn b'i da alhamdulillah m'a fa mɔgɔ sɛbɛ kan jumɛn b'i da cɛ aw ɲɛ ninnu yɛrɛ a bɛ mɔgɔ lasiran dɛ bon an don ko bi mɔgɔ ni ɲɛma mɔgɔ lasiran dɔrɔn a man ɲi n'a gɛlɛyara ne bɛ micro bila ka boli ka taga k'aw to yen dɛ i b'a fɔ ka micro bila ka boli an jɔni ne ka boli wa aw ka boli an saba de bɛ yan cameraman yɛrɛ bɛ ka boli yɛrɛ an saba de bɛ yan ɲɛ t'a la cameraman bɛ se ka boli an fana bɛ boli de ka boli ne nɔfɛ ka sɔrɔ ne de bɛ ka boli aw ɲɛ yan an bɛna boli ala an bɛ ka boli k'an kun da jama minnu olu fana bɛ tila ka boli an ɲɛ voilà kan jumɛn m'aw da alhamdulillah aw ka kow ka ɲi yan m'a fa mɔgɔ sɛbɛ an b'a daminɛ gauche droite ayi ne b'a daminɛ droite de la i bɛ hakɛ to e ka taa yan fɛ fɔlɔ Ganame kan jumɛn b'i da voilà Mali kunnafoni.tv mɔgɔw bɛ k'i lajɛ i kanubagaw fana bɛ k'i lajɛ donc an ye wuli an ka plateau sanfɛ bi dɔwɛrɛ tɛ an bɛna ɲininkali damadamani tɛ i la n'a tɛ k'i ma baasi ye a tɛ k'i ma baasi ye n'i nali ma kɛ baasi ye i ɲininkali tɛ se ka kɛ baasi ye o voilà Ganame an bɛ fɛ ka dɔn yalima i donna nin baara in kɔnɔ nin y'a wagati joli ye ani fɛn jumɛn y'i poussé ka don nin baara in na bon baara in yɛrɛ kanu ne poussé ka don baara in na ne donna comédie la ni sisan cɛ a bɛ wagati caman bɔ bon ala ni maafa fana sababu parce que ne bɛ baara kɛ garabali la donc n bɛ baara kɛ siyɛn ta yɔrɔ la n bɛ to ka comédie kɛ n senfɛ donc mɔgɔ caman y'a jira k'a fɔ ko n ka don comédien la siɲɛ kelen bon ala ni maafa sababu n kɔrɔkɛ ale de perepere ni Yɛlɛbugu la ni show a ye tɛgɛ fɔ a kun o maafa taara ni Yɛlɛbugu la an ye wagati jan kɛ bon fɔɲɔgɔnkɔw nana an nana Sewa Yiriba sigi fo bi an b'o de la Sewa Yiriba donc aw b'o de la voilà bon Ganame mɔgɔw mago b'a la fana k'i tɔgɔ yɛrɛ yɛrɛ k'i k'o f'u ɲɛna en même temps Ganame i nan'i la cogo di ne tɔgɔ yɛrɛ Amadu ne jamu de ye Ganame ye e jamu ye Ganame de ye ne jamu de ye Ganame ye ne tɔgɔ yɛrɛ de ye Amadu e maraka de ye ne mɔsi de e mɔsi de mais n ka jugu marakaw de ma i ka jugu marakaw de ma wayi n ka baara la n ka jugu marakaw de ok problème t'a la maraka a mɔgɔ kɛ kuma man ca bon maraka yɛrɛ mana san 40 sɔrɔ dɔrɔn o y'a kɛlen fatɔ ye donc a bɛ disjoncté voilà ni ma solution k'a la ka formanté dɔrɔn o y'a tiɲɛtɔ ye n ka jugu marakaw de ma sinon n tɛ maraka ye voilà an bɛ foli belebeleba di marakaw ma o tɛ yan voilà ko Ganame b'an fɛ yan nɔ bi donc u attention dɛ o tɛ yan voilà tonton m'a fa mɔgɔ sɛbɛ donc Mali bɛɛ e de ye mɔgɔ sɛbɛ ye ala de y'o kɛ ala de y'o kɛ sinon ne da ma fɔ mɔgɔ si ɲɛna k'a fɔ ma ko mɔgɔ sɛbɛ donc ala de y'o kɛ ala yɛrɛ de y'o ni ye mɔgɔ sɛbɛ an tɛna n'o dɔn ni ma fa kan jumɛn b'i da i b'a na mais Mali kunnafoni.tv plateau sanfɛ ayiwa i kanubagaw bɛ k'i lajɛ dɛ donc an bɛ fɛ ka ɲininkali dɔɔni tɛ i la i k'i tɔgɔ n'i jamu fɔ an ye en même temps maa fa ye mɔgɔ sɛbɛ o nan'i la cogo min na i k'i da don o la dɔɔni k'o ɲɛfɔ an ye ne tɔgɔ Burama kana ɲɛ ninnu bila masila kan ne bɔ n ja kan hali ni ne tɛna ɲɛbɔ i fɛ ne cɛ bɛ so awɔ ne cɛ belebele jamujan hali ne y'a fɔ ne muso ɲɛna ko ne e bɛ a commencé e ka da hakɛ to parce que muso fasani ne tɛ se ne ayi o to yen ye ni kulo min taa ɲɛgɛn na ye bugu wala na lajɛ ne tɔgɔ Burama ne jamu Jara ne ma fa nana na cogo di ne ba fa tɔgɔ ma ne ye ya mais bɛɛ bɛ ne ba wele ko ma fa tɔgɔ ma da tɛ la ko diga kɛ ma fa ye ko ne ba fa tɔgɔ ma ne ye voilà o le nana ni ma fa ye o le nana n'o ye mɔgɔ sɛbɛn in da min dalen don an kan mɔgɔ sɛbɛn min dar'a kan parce que k'an to Yɛlɛbugu la ne ni Petit Gimba ani ale Ganame an ye sigɛsi dɔ de kɛ i y'a faamu o sigɛsi de la comme Amadu b'a fɔ ko u ka fɔ ko ko ani cɛ min natɔ filɛ nin ye ko ma fɔ mɔgɔ sɛbɛn ko kana fɔ k'a foli tɛ ban bon de n'o sigɛsi kɔni kɛra sa
ne ala jo ibe barama o ɲininkali kɛ kinibɔkutu tasuma cɛlanw i b'o bɛɛ ɲininkali kɛ sali ala yɛrɛ de mɔgɔ sɛbɛya tɔgɔ bange ale la ka sɔrɔ a kɛwale t'a la quoi voilà un bi ala ok merci ma femme mɔgɔ sɛbɛ merci beaucoup voilà alisa aw kana ɲina aw sɔgɔlen don aw ka téléso mandi la n'o ye Mali Kunnafoni .tv émission yɛlɛ waati restez toujours connectés sur YouTube chaque lundi à partir de 18h Ganame an bɛ segin ka na i fɛ yen nɔ dɛ Ganame e kunkolo in yɛrɛ ne yɛrɛ t'a dɔn nin yɛrɛ ye mun hali kɔnɔ ɲaga bon ne kelen pe dɔrɔn de bɛ nin modèle kɛ mun e kelen pe de bɛ nin modèle kɛ mun kelen pe dɔrɔn de bɛ nin modèle kɛ mun nin tɔgɔ bon n'i ye nin ye mɔgɔ kun na fana Bamakɔ olu bɛɛ y'a ye ne de la u bɛɛ y'a ye de la voilà ni ne yɛrɛ jan ye modèle a Ganame i bɛ ne lafiya chaîne ninnu voilà ni chaîne ninnu ma sa yan ma sa yan quoi ni ninnu sa kaburu don kɔnɔ chaîne ninnu wari ka ca dɛ Mafa ni chaîne ninnu sana kaburu don kɔnɔ kaburu don ko kuma fɔ sukola yana ne hakili la o man ka wuli sukola ye ayi e min b'a kɛ fɔra ne ɲɛna k'e sukola ye ne t'a dɔn e bɛ wuli ka taa yɔrɔ min Mafa ayi n tɛ nin kulonkɛ sugu la n'i y'a kɛ ten n b'a f'i ma sa k'i taara wuli voilà Ganame halisa an ma sɛgɛn an bɛ segin ka na i fɛ yen tuguni an bɛ fɛ ka dɔn kabi i donna nin baara in kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ ani i ye nafa jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ bon comédie a nɔgɔya sɔrɔli tɛ ban a gɛlɛya fana tɛ ban tant que i bɛ k'a kɛ o ye tiɲɛ ye i bɛ sɛgɛn ka video dɔ kɛ i kɔnɔ ko video in bɛ ɲɛ ou bien a bɛna fɛ ci a video tɛ ɲɛ ou bien i yɛrɛ sɔnnen don i ka video min ye i b'a bila mɔgɔ dɔw b'a f'i ye k'a ma ɲi bon e pourtant a ma ɲi parce que olu de y'i kanubagaw ye olu de y'i filɛbagaw ye olu de b'i ka fɛnw suit bon i bɛ ban i ka video dɔ yɛrɛ ye o video sababu de b'i tɔgɔ bɔ o video sababu de b'a to i bɛ marché sɔrɔ bon comédie yɛrɛ la avantage ye jumɛn ye dugutaga caman bɛ yen i b'a sɔrɔ mɔgɔ bɛ billet ta 1000 2000 mais e ka wari tɛ se o ma ou bien fɛn dɔw bɛ feere 3000 4000 a bɛ d'e ma da ɲɔgɔn na ou bien fɛn dɔw bɛ feere da gɛlɛn na dɔw yɛrɛ b'i ye k'a d'i ma fu la i b'a fɔ fanu b'o la i diyaɲɛ mɔgɔw b'o la bon comédie nafa dɔw ye a b'i ka fɛn caman sɔrɔli fu la a b'a nɔgɔya voilà mais n'i fɛnɛ kɛra baarakɛla ye fɛn minnu bɛ d'i ma k'olu minɛ ka ɲɛ o de y'a nafa dɔ ye donc comédie gɛlɛya tɛ ban i mana comédie kɛ Mali la cogo o cogo don dɔ la i ni dɔ bɛ ci ɲɔgɔn na o b'a fɔ k'ale ma deli k'i ye ou bien ale ma deli k'i tɔgɔ mɛn bon o man ka digi la o bɛ yen mɔgɔ dɔw bɛ olu tɛ télé la ye o tɛ Facebook sanfɛ bon dɔw fɛnɛ bɛ yen i b'a sɔrɔ yɛrɛ i ka d'olu ye kojugu bon olu b'i ye don min na ka sɔrɔ sili dɔ b'i la o b'i wele k'i ladi karisa i kanubaga de ne bon a ka di ne ye ne tun bɛ fɛ k'i ye mais i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan o man di ne ye i bɛ nin kɛ tan i bɛ nin kɛ tan o man di ne ye bon Mali la n'ale ye kɛ comédien ye mɔgɔ tɔgɔ ɲamango i tɔgɔ tiɲɛmango i b'i kɛ mɔgɔ ye tant k'i bɔra ka du da fɛ ka ban dɔrɔn kuloni yɛlɛ kɛ bɛɛ fɛ hali ni dusu kasilen don i kana to mɔgɔw k'a dɔn i bɛ moto sanfɛ n'u wele i b'u fo n'i bɛ mobili kɔnɔ mɔgɔw fo i b'i sen na o foli kɛ ni mɔgɔw y'i fo fɛnɛ u laminɛ bon a gɛlɛma ma yɔrɔ dɔw ye parce que komi mɔgɔ dɔw bɛ yen fanu b'a fɔ an ye ko n'an ka mɔgɔ dɔw bɛ tɛmɛ u b'u wele u tɛ sɔn ka laminɛli kɛ bon k'i to moto fɛnɛ sanfɛ ou bien mobili kɔnɔ mɔgɔw bɛ k'i wele k'i fo ala k'an kisi i bɛ se ka accident kɛ bon jagoya ye n'u dun y'i ye u k'i fo de parce que e ka d'olu ye de u mana ye u tɛ se k'i to yen ka taa e ka d'olu ye voilà bon comédie a gɛlɛya kɔni ti ban mais an bɛɛ don kun ye a la hɛrɛ sɔrɔ de ko ye bon a hɛrɛ sɔrɔ ala ka nɔgɔya hali bi an ye fɛn minnu sɔrɔ ala ka dɔ wɛrɛ fara o kan non hali k'a dan ne ye muso furu ka den sɔrɔ alihamudulilayi o y'a nafama ba dɔ ye voilà o de y'a barikama yɔrɔ yɛrɛ ye voilà parce que m'a fɔ filɛ muso t'ale bolo ale cɛ ka n'a de ja sa ne bɛ n denmuso d'a ma waso dɔ di ani yɛrɛ yira dɔ di blogu de b'a la i yɛrɛ yira dɔ di ne de ja sa ne bɛ n denmuso d'ale ma donc i bɛ ka waso a la quoi voilà i tɛ sɛbɛ kɛ an ka dɔ bɛ yan nɔ cameraman ayi o y'a cɛman ye camera woman o dɔ b'an bolo yan n'i b'o fɛ k'a ye muso furu san Mafa fɛn ka Ganame kana n wele ko Mafa sa ala ma sa ala ni kira ne ɲɛda la i ka Mafa ɲaga la ne cɛ ka ne cɛ ka ni Mafa ye ne jɛlen don n'a ye n ka ja n'a ye awɔ ne ye muso furu depuis 2019 o ni santé ka ca dɛ depuis 2019 ne ye muso furu mais 2000 combien là
An bɛ 2021 o tɛ kelen. O tɛ kelen. Ayi. 19 20 21. O bɛɛ. Ala san 3 yɛrɛ ma dafa ka ɲɛ yɛrɛ fɛngɛ. A dafara a bɛna dafa. A ma dafa sa. A bɛ dafa. A bɛna dafa. Mafa. A ma taa foro la. A taa foro la. Ne ka mariage fɔlɔ kɛra 2014 mars. Mariage filanan kɛra le 15 décembre. E kelen ɲɔgɔrɔ o kuma fiɲɛtɔ tɔ dugu la. N'a fɔra e ɲɛna ko ni ye ne sigilen ye nɔ ko ne ye cɛgana ye n'a fɔra e yɛrɛ ɲɛna e man ka da la n'a ye mɔgɔ ka cɛgana ko fɔra e ɲɛna i b'a bolola ye de ni ma alliance sɔrɔ a tɛgɛ la. Ne ka alliance ka ca ne ta ye. Kelen fila saba naani duuru wɔɔrɔ wolonwula segin kɔnɔntɔn tan kelen. A filɛ nin ye donni de nin ye donni de ne ni yɛrɛ n'a buran dɔ ye ɲɔgɔn ye tan nɔ u b'a fɔ ko olu ma dala ni faama dɔ nin ye donni de. Voilà. Bon ni ye ne ye k'ale ye i yɛrɛ kɔni b'a dɔn en vie yɛrɛ b'a dɔn mɔgɔ sɛbɛn a bɛ mɔgɔ min. Awɔ. Voilà ninnu tɛ ka nɛgɛkuru n'i tora ka ninnu don k'i fan bɛɛ kɛ nɛgɛ n'i sera bangɔni na u b'i pese nɛgɛkuru min. Ko nɛnɛ kɛnɛya de. Mɔgɔ sɛbɛya a tɔgɔ bangeli de b'ale la sinon a jogo t'ale la. A jogo t'ale la quoi. Ne bɛ sunkalo tile 30 bɛɛ sun. Awɔ. N bɛ sun n bɛ seli n bɛ jaga bɔ. Awɔ. Bon n donni alijinɛ la sisan kɔni o bɛ Ala de bolo. O bɛ Ala de bolo. Donc i y'a kɛwale bɛɛ matarafa. Awɔ. Jogo kelen mun bɛ ne la. Ne ba. Ayi ba tɛ ne i bɛ hakɛ to ne tɔgɔ Funɛ. Funɛ. Ka na n kɔrɔ. An ka don émission kɔnɔ n'o tɛ a filɛ ka ninnu an taara dɔrɔn kuma bɛ caya. Awɔ. Ganame. Ayiwa mɔgɔw ko k'u bɛ fɛ i k'u layɛlɛ dɔɔni dɛ. U fɛ n k'u layɛlɛ. Awɔ. An kun donna émission kɔnɔ est-ce que ne yɛrɛ kun ye kanubagaw fo. Mali kunnafoni TV o tɛ yan. Awɔ o de don. Mali kunnafoni TV. Awɔ. Cɛ ni muso denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba min bɛ diɲɛ fan o fan min tulo b'an na nin wagati in na min ɲɛ b'an na maliyɛnw africains étrangers n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw ka comédien de don Amadu Ganame Wɛrɛgɛtɛpi Sewa Yiriba o jɔn ka n tɔgɔ fɔ faniw ye fɔlɔ ne tɔgɔ Amadu Ganame Wɛrɛgɛtɛpi Tankuju Gbagi Kabakuru kɔrɔ Samuru ka kɔrɔtɛ Zɛmilɛn tɛ bila Ganame min ye ɲɔbilenkɛla kɛ sirabadala ŋɔyɔ nala gɔyɔ pɔrɔtu garaci sali ka barikon datigɛ fɔtɛ mɔgɔba jɔmani daga sɛsɛn da kumana fak bomura karakɛni sura kɛni si zizu ka ɲama chrétien kaburu monzuru alliance intefa da dabanda da so mouton groupe du bon le créateur de coupe de kali wala so bese ka salo ka jigi sen fan fan samien de kun flantu de majala ko nemnempo toto kujama s'appelle tout simplement indépendance gouvernement fo de stop sugula wo chefla kroto ko go san fan mugutar kabiru a fale kurana tete satna lili masi bajan pine suru mystère kapa jagati RM40 gourmenter tebanda waraba karabala janjo la sorcière Elisabata kaburu shena a tete mo war misen naka soli ka misiri zambe kumbe denguli woro kafe te fago Ay Ganame jɔ ne bɛ fɛ k'e ɲininka o ni bɛɛ de bɛ ka bolo sɛbɛn sanfɛ. Awɔ ne yɛrɛ tɔgɔ man ca o ne ni chrétien den dɔ tun bɛ kilasi kelen kɔnɔ ale tɔgɔ tun ye W8 n'ale tɔgɔ tun bɛ fɔ don min na ekɔliso la kalan tun tɛ kɛ o. O tuma e tɔgɔ ye W den joli. W2 ne tɔgɔ W2 mais an dɔ tun bɛ kilasi kɔnɔ chrétien don ale tɔgɔ tun ye W8 ni monsieur bɛna tɔgɔ fɔ don min kalan tɛ kɛ. Wa ne kɔnɔ ni bɛɛ ye tɔgɔ ye. Awɔ n bɛɛ de ne tɔgɔ ye bon ne ko n bɛ n jamu fɔ sisan. Ayi a ka ɲi. Wala yɛrɛ bɛ sɔn k'an kan tigɛ. I ni ce ni baraji a ka ɲi tɔgɔ in o b'an bɔ. I bɛ dɔɔnin Awɔ dɔn. kanubagaw ko k'a ka ɲi ten tɔgɔ in o b'a bɛɛ ban. Yee e dakolo ma ja. Ayi. Mais est-ce que ni maître ye tun ye tɔgɔ fɔ kilasi kɔnɔ nin na a tun bɛ se ka kalan kɛ bilen. Kalan tun bɛ kɛ mais an tun bɛ temps dɔɔnin ta de k'an to troisième année la an ka maître bolo tun ka jan bon hali n'a tun man kɛnɛ n'a tɛ fɛ ka na ekɔli la don min na a tun b'a dalen to so k'a bolo b'a ka fenêtre fɛ ka sɛbɛnni kɛ tableau la. Wa an sigilen to ka leçon ta kuma bɛɛ an ka maître tun b'o kɛ k'an to troisième année la. troisième année kuma kama tulo b'i la wa a ɲɛ b'i la. bon i b'a sɔrɔ ale fana ne kalan ne kama n'a tulo bɛ na kojugu tɛ. Voilà, merci beaucoup. Merci Ganame. Voilà, Mafa. Kan mɛ mi da. I b'a na. Halisa ma tile la an bɛ segin ka na. N'Ala sɔnna. Awɔ. Mafa, yalima depuis donna baara kɔnɔ i ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ ani i ye nafa jumɛn sɔrɔ a kɔnɔ parce que nin vie in a ma nɔgɔn dɛ. Non a ma nɔgɔn i n'a fɔ a ka nɔgɔn. I y'a faamu ni sɔnni ne yɛrɛ ka don comédie kɔnɔ dɔn ne tun ka di ne kojugu. I tɛ ɲaama i ka ba. Non o kɛyɔrɔ tɛ ɲa ye. I y'a faamu ne tun bɛ dɔn ne tun kanu bɛ ne na kojugu ne tun bɛ dɔn na sugu bɛɛ n ma sɔn dɔn kelen ma o ye batɔli dɔn ye parce que nɔgɔ tun man di n ye batɔli dɔn tɛ taa filili kɔ dugu ma n ma sɔn kelen de ma ne bɛ taa yɛlɛbugu la don min na comédie la o y'a sɔrɔ cɛ dɔ b'an ka yɔrɔ ko Maru
a bɛ dɔnkilida de kɛ Maru de kun bɛ dɔnkilida kɛ Maru ko je do Yɛlɛbugula Maru ko k'an ka taa ɲɔgɔn fɛ an taara Maru géré an tilala dɔɔnin Maru y'a f'u ɲɛna ko ne bɛ se comédie la public ko ka micro di ne ma micro dira ne ma ne ye humour 3 de fɔ non public ko ne tɛ jigin depuis n'o kɛra ne bɛ se k'a fɔ comédie kɔnɔna na ne ye 106 sɔrɔ yɛrɛ parce que o wagati la Yɛlɛbugula n'i ma joué wari tɛ d'i ma depuis ne taara Yɛlɛbugula ne tun bɛ joué diɲɛ dimanche o dimanche i y'a faamu fo ka tila ka na kɛ parce que ni diyagoya n'i ye dunan ye n'i nana dugulenw cɛ la dugulenw tɛ ka fɛn min sɔrɔ n'i bɛ k'a sɔrɔ voilà a bɛ dugu la dɔɔnin quoi i y'a faamu depuis n'o kɛra ne donna comédie kɔnɔna na o tora k'a fɔ ko ne ka na ne bɛ to ka na ne bɛ joué ne bɛ to ka na ne bɛ joué i y'a faamu fo ka n'a bila bi la ne bɛ comédie la mɔgɔw bɛ kuma caman fɔ ko anw bɔra Yɛlɛbugula ko ka taa ko Yɛlɛbugu cira dɔw b'a fɔ ko Faransi taga dɔw b'a fɔ ko wariko ni si tɛ i y'a faamu diɲɛlatigɛ baara o baara n'a b'a la n'a ye ɲɔgɔn kanu aw bɛ nafa sɔrɔ o de la i y'a faamu anw bɛ Yɛlɛbugu la Yɛlɛbugu u nana commencer ka mun kɛ sisan ko Fode Musa ni Yamuru ni commissaire Sumare Sɛgini do k'olu kɔrɔla ko u b'olu bila ka bɔ a la ko k'a tɔ to anw ni anw yɛrɛ y'an sigi ka jateminɛ ne ninnu bilala ka bɔ a la sisan k'u kɔrɔla don min na don na u b'anw yɛrɛ bila k'anw fana kɔrɔla anw fana denmisɛnnin minnu bɛ yen anw ko ne ninnu bɛ bɔ a la anw fana bɛ bɔ a la ou bien u k'u ta an bɛnn'o de kan u ma sɔn k'u ta anw fana tugur'u kɔ an tugur'u kɔ o tile 2 u ye Koma ni Petit Gima bila ka taa ne nɔfɛ u ye ne wele ka Ganame wele ka Petit Bandi wele an y'an sigi relax la u ko bon an ka taa baara kɛ kalo la u b'an sara 400,000 francs an ko ayi wari in tɛ quoi adamadenya de don i y'a faamu mais n'an kɛra mɔgɔ nata bɛ an bɛ se ka taa i y'a faamu parce que a wari an b'a sɔrɔ anw de b'a dɔn wa a bɛ nafa ɲɛ anw ye mais an ye adamadenya de jateminɛ ka dalakan quoi an tugura an dalakan de kɔ quoi ya o la an bɔr'o la an taara Sewa Yiriba sigi o Sewa Yiriba kɔnɔna na Kante Catiri numéro 1 bɔr'o la ka numéro 2 b'o kɔnɔ 3 b'o la ka na Sewa duguba ka Jaka Catiri k'o b'o kɔnɔna na ya ka na an fa tɔgɔma k'a bɛɛ bɔ a kɔnɔna na fo bi an bɛ Sewa la i y'a faamu bon n'i ye mɔgɔ ɲina u bolo ko bon Yɛlɛbugu mɔgɔ ye ɲan ye Sewa Yiriba mɔgɔ ou bien ɲan ye l'association mɔgɔ ye ko kɛlɛ tɛ ne ni Mali comédien foyi cɛ hali sini n'i bɛ se ka ne ka baara kɛ ne b'i wele bɛ na wa n'i mago bɛ ne na i bɛ ne wele ne bɛ taa an bɛ baara kɛ nafa foyi t'o la quoi parce que ne yɛrɛ y'a jateminɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ i bɛ groupe o groupe ye ko a bɛ succès sɔrɔ ko bɛɛ bɛ kulo n'a ye a tɛ laban a bɛ k'o ye cili ye a bɛ n'a fɔ komi o yɛrɛ dara Mali yɛrɛ dalen n'o de kama ou bien maliyɛn denw dalen n'o kama n m'a dɔn sinon ko ka fɔ ko kɛlɛ de y'an bɔ Yɛlɛbugu la ou bien fɛn y'an bɔ Yɛlɛbugu la non dɔw bugɔ parce que ŋunuŋunu kuma maliyɛn kuma don bɛɛ b'a fɔ de ɲ'a mɛn si ɲɛ t'a ye voilà maliyɛn kuma don quoi voilà bon tɔɔrɔ comédie kɔnɔna na bi bi in na bɛɛ ko comédien ko karisa comédien karisa TikTok ni WhatsApp kɛ lɔ ka comédien caya mais i t'a dɔn ko comédien man ca fo ni y'an bila scène sanfɛ ka micro d'an ma i bɛ sɔrɔ ka dɔn ko comédien man ca i y'a faamu parce que dɔ bɛ dɔ ka kɔrɔlen ta ou bien n sigi ka lɔgɔli ka n dɔ fɔ TikTok kan dɔrɔn k'a bila mɔgɔw bɛ reconnu ko karisa ye comédien ni ou bien comédienne olu tɛ comédie yɛrɛ ye fɛn 2 de ye ne yɛrɛ bolo sikɛsi ani humour ye jumɛn ye i kelen k'i jɔ jama ɲɛfɛ ka jama layɛlɛ sikɛsi aw mɔgɔ 4 mɔgɔ 3 mɔgɔ 5 a mana mun o sikɛsi i y'a faamu e k'a fɔ ko Mali comédien caman bɛ k'i yɛrɛ kɛ comédien y'a fɔ k'u bila scène sanfɛ ka micro d'u ma k'u ka jama layɛlɛ comédie yɛrɛ kɔnɔna na o de ka gɛlɛn ni comédie bɛɛ o ka gɛlɛn n'a bɛɛ voilà i bɛ video ba kelen k'a bila Facebook humour filɛ nin ye i b'a sɔrɔ n'aw jɛra ka sikɛsi kɛ sisan e kanubaga dɔ
be jamana dɔ la ou bien a bɛ yɔrɔ dɔ la a mago bɛ kelen la e de ka d'ale parce que n'a ye wele sa bɔ karisa n ka nin kungo bɛ n bɛ fɛ kelen ka na e tɛ se muru la e bɛ taa mun fɔ jamana ye comédie yɛrɛ n bɛ mun fɔ quoi Mali comédien denmisɛnninw an ka baara kɛ parce que anw fana ye sansi sɔrɔ an minnu kɛra Yɛlɛbugu mɔgɔ fɔlɔ an ye sansi sɔrɔ parce que bien vrai que Mali comédien bɛɛ kan ka Yɛlɛbugu fo parce que Yɛlɛbugu nana comédie bila valeur la ale de kɛra comme Duba an bɛɛ bɔra ale de la a nana comédie bila valeur la anw dɔw ye tɔgɔ minnu sɔrɔ an wolola ka minnu to a la olu m'o tɔgɔw sɔrɔ an ye fɛn dɔw sɔrɔ mais an wolola ka minnu to a la olu dɔw m'o sɔrɔ i y'a faamu mais caman fana bɔra nana an kɔfɛ olu fana ye dɔ sɔrɔ an m'o sɔrɔ i y'a faamu bɛɛ n'i garisigɛ de quoi mais sisan nɔ comédien denmisɛnninw b'o la artiste n bɛ se ka artiste denmisɛnnin bɛɛ lajɛlen ma Mali tɔgɔ a tɛ taa yɔrɔ jan wagati ni kunkurunin dɔrɔn de don i y'a mɛn munna an b'a tiɲɛ an yɛrɛ bolo ne ye fantanden ni ne ko ko n yɛrɛ kɛ comédien ye sisan nɔ n ye wari dɔɔni sɔrɔ n bɛ taa ko n bɛ taa appartement 24 heures a jateminɛ 75 000 ou bien 100 000 francs a bila i kunna e ye fantanden de e b'o 24 heures 100 000 francs e b'o tiɲɛ ka bɔ yen o dɔw bɛ yen nɔ o fa kalo kɔnɔ o fa o sara t'o bɔ i bɛ t'o mun dɔw la a bila i kunna hali n'a sɔrɔ n'i ye denmisɛnnin ou bien i tɛ nasɔngɔ bɔ ba taa nin don sankolo bɔrɔ kelen na 7,000 ou bien 8,000 taa sankolo bɔrɔ kelen san jama b'o dunni min kɛ o garisigɛ bɛ n'i kun mais i bɛ taa appartement ta an bɛɛ b'a artiste denmisɛnninw an b'a kɛ an bɛ taa appartement ta an tɛ taa dɔwɛrɛ kɛ o ani musomaninw de bɛ taa ou bien an bɛ taa an sigi boisson minnu na yen nɔ a ko ka ca quoi i y'a faamu nafa foyi t'a la ayiwa artiste ka ko hakili to yɔrɔ i y'a faamu ne t'a la dɛ kabala kan tama deli ka Mali yɛrɛ appartement fɛnɛ kɔnɔ i tɔgɔ ma fɔ sa ne fa n'i jijalen c'est que i y'a kɛ ne bɛ fa ka du de kɔnɔ i bɛ a kɛ to ne bɛ fa de fɛ yen ko ne ka appartement ta appartement Mali yɛrɛ kɔnɔ n'i y'u ɲininka u bolo ko n'i kɛra artiste ye dɔrɔn ou bien ni tɔgɔ dɔɔni sɔrɔ la dɔrɔn ni mobili t'i bolo dɔrɔn k'i tɛ sa de o tɛ o ne bɛ se ka n bolo kɔrɔta n'o ye ne ma fa depuis Yɛlɛbugu créé la comédien tɛ mun ye mobili boli ne ye n ka permis ta an k'o fili jɔnni kan ne ye n ka permis ta 2000 ne yɛrɛ ma taa permis ta ne ye n ka permis fɔlɔ ne ye n ka permis ta 2000 n terikɛ bɛ yen nɔ hali sini ne n'a ye ɲɔgɔn ye sisan a b'a fɔ jama la ko ne de y'ale kɛra sababu ye k'ale dege mobili Petit Gimba ne ye duwawu k'a ye kungo min b'a da la Ala k'a bɔ a la sinon bi la Petit Gimba ne de ye Petit Gimba sigi mobili la karisa k'a dege mobili la i y'a faamu mais n b'o fana fɔ maliyɛnw ɲɛna Petit Gimba mɔgɔw bɛ k'a kɛ mɔgɔ jugu ye mɔgɔ jugu tɛ i y'a faamu n'i n'a sigira ka baro kɛ i b'a dɔn ko mɔgɔ jugu tɛ ne ma tɔw fɔ ne bɛ minnu dɔn n'i ye i ni Petit Gimba jɔ k'i ye comédien n'a m'i dan hɔrɔnya na walayi jogoɲuman la a b'i dan i y'a faamu ne yɛrɛ ye comédien o ye comédien ne bɛ comédien minnu dɔn o y'o bɛɛ ye voilà mais mɔgɔ jugu tɛ ladilikan kɔni bɛ ne bolo k'a fɔ Mali artiste denmisɛnninw ye a bɛɛ b'a la dɔnkilidala b'o la comédien b'o la fɛn bɛɛ b'o la an ka k'an yɛrɛ ye an kana kɛ mɔgɔ wɛrɛ ye n'i filila i yɛrɛ ma dɔrɔn i bɛ laban mɔgɔ jugu i bɛ kɛ sugu wɛrɛ ye i y'a faamu n'i bɛ i kanubaga dɔ mana fɔ sisan nɔ ko karisa n y'i kanu n ye mobili san 5 millions ka d'i ma i bɛ 5 millions de mobili la ɲinɛ i bɛ san 2 kɛ n'i ko k'i b'o feere kelen ka wari sɔrɔ a la 2 millions voilà ne y'a dɔn i ye fantanden avenir bɛ fɛn kelen de la mobili bɛ tiɲɛ n'i kanubagaw ko a bɛ mobili san ka d'i ma ou bien hali n'a y'a san ka d'i ma a diyara i ye de a y'a d'i ma parce que ka d'a ye a karisa ye mobili de a diyara n ye mais ne bɛ fɛ ka mobili in feere ou bien ne kun sera ka wari sɔrɔ ka dugukolo san n'i y'o san o jɔ i bɛ 5 millions de dugukolo la n'i ye 2 ans sɔrɔ hali n'i ma se k'a jɔ n'i ko k'i b'a feere i ma fɛn sɔrɔ 8 millions i y'a faamu o tɛ tiɲɛ i y'a faamu mais an caman bɛ tɔgɔ sɔrɔ ka tila ka laban yala ni gerebuya la mɔgɔw la
ka sɔrɔ i ma se ka avenir foyi dilan i yɛrɛ i y'a faamu mais ne bɛ mun fɔ maliyɛn artiste denmisɛnninw ye u k'u hakili to dugukolo ko la i y'a faamu o de y'a kɛ n ko Mali tɔgɔ ye wagati ni kunkurunin i y'a ye i b'a sɔrɔ wagati min na o de y'a kɛ kuma ye ma sinon a sɔrɔli gɛlɛyalen i ma a tɛ se ka kɛ o y'a sɔrɔ i hakili jigin non ni bavard ta dɛ i y'a faamu ko in bɛ ten de ɲama non ni bavard ta ne bɛ mun f'u ɲɛna an ka kan yɛrɛ sinon comédie yɛrɛ la o jamana tɛ mun bɛ Mali kan parce que a tun bɛ kɛ Mali a jamana tɔw la i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ san o san a bɛ kɛ san kɔnɔ siɲɛ kelen de san o san a bɛ kɛ siɲɛ kelen de jamana tɔw la mais maliyɛn den de b'a kɛ semaine o semaine ou bien kalo o kalo ou bien kalo o kalo a bɛ fɛn kura kɛ fana et puis a bɛ mun fɔ bi sini n'a a taara yɔrɔ a bɛ tila ka kura wɛrɛ fɔ i y'a faamu mais i b'a mɛn ka ɲɛbɔ vrai minnu fɔ u bɛ na anw yɛrɛ ka yimuru n'anw ka sketch de ta ka taa a labɛn ka a traiter u bɛ tila ka taa a bayɛlɛma ka sujet tubabu kan merci ma fa merci beaucoup mais i kɔni bagaw ko k'i k'u layɛlɛ i tɛ hinɛ na ayi o kɔni o ka n'i ka baara ye fɛn min ne t'a dɔn o kan ka gɛlɛya i bolo cogo min an layɛlɛ fo dɔ ka ɲini tarawelelakaw ou bien k'a kɛ damalilakaw i tɛ tarawelelakaw to yen parce que ne terikɛ dɔ bɛ yen tarawele dɛ Modibo tarawele an ka kɛ jaralakaw a bɛ parler de la culture la jaralaka mɔgɔnima man ca an ka kɛ jaralakaw jaralaka mɔgɔnima man ca bon an ka kɛ filaw jaralaka parce que ne ma tɛ fila ye ne ye dɔgɔnɔ de ye ne tɛ fila ye ne ye dɔgɔnɔ de ye ne fa ye dɔgɔnɔ ne fa mais jara karamɔgɔ tɛ yen alimami tɛ yen ne ko i t'a bɔ a la a ti ɲɛsira la i y'i tɔgɔ fɔ sisan jɔn y'i lajɔ mɔgɔ si i y'i tɔgɔ fɔ ka ban jɔn y'i lajɔ double feuille naani personne voilà personne ne lajɔ personne ou bien i bɛ ka jɔ a kana kɛ ganame de ne ka mun o foyi t'a la maa fa an ka taa nin kɛra tarawelekɛ dɔ de téléphone bɔ nin bi cɛ tarawele a y'aw tulo ma jɔ téléphone bɔ nin bi cɛ a ye téléphone sɔrɔ kunna sini ala ni téléphone ko jara ale bɛ mɔgɔw ye ka yala yala ni téléphone a n'a ka téléphone minɛ ka diɲɛ yɔrɔ bɛɛ tarawele de filɛ ɲɛgɛn na ka don k'a b'a ko ani téléphone don n'a fɛ ɲɛgɛn a ye gileki bɔ k'o gulon ka kulusi bɔ k'o gulon k'a ka téléphone da ɲɛgɛn kɔkɔ k'a biri k'a bɛ ji k'a kɔkɔ dɔrɔn téléphone sɔnni na tarawele de filɛ ka téléphone ta sisan ka da kulo la ka yala yala ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ téléphone ci la ka t'o la fo ka ɲinɛ a yɛrɛ kɔ k'i tilen ka bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ dɔrɔn ka n'i jɔ dukɛnɛ cɛmancɛ a ɲɛ n'a muso ɲɛ bɛnna dɔrɔn a muso ko kɔkɛ a ko han a ko k'e bɔra réseau kɔnɔ koyi a y'i biri k'i yɛrɛ lajɛ a ko kɔmuso i ka kuma tiɲɛ denmisɛnnin ye n jɔ yan n ka réseau bɛ ka cracher cogo min na a bɛ ka cracher mais tarawelelakaw filɛ nin ye n tɛ se ka bɛrɛba f'u ma parce que n yɛrɛ tɔgɔma ye Danbɛlɛ ne tɔgɔma ye Danbɛlɛ n tɛ se ka caman ba fɔ tarawelelakaw ma fulaw ni maninkaw awɔ kabako dan fula ni maninkaw olu de filɛ ka balontan daminɛ u ye balontan daminɛ premier mi-temps yɛrɛ la fulaw de filɛ ne ka maninkaw ye fulaw minɛ dɔrɔn ka 5 à 0 k'u la cala nu e b'a dɔn fula fɛnɛ ni kekunya tɛ ban fulakɛ de filɛ nin dɔrɔn sɔnni match ka la deuxième mi-temps dɔrɔn ka tila ka taa tigɛ farama sankolo bɔrɔ 8 san ka na n'o ye k'o yɛrɛkɛ terrain fan bɛɛ cɛ deuxième mi-temps la dɔrɔn n'a cɛ o ye ballon passé cɛ ni maninkaw ye ballon minɛ k'u digi n'u sera tigɛ ma dɔrɔn u sina ka ballon bila k'u biri k'u bɛ tigɛ dɔ ta fulaw b'a ta ka taa don jɔ kɔnɔ match banna 10 à 5 u ye maninkaw ci fulaw ye maninkaw ci o balontan na awɔ balontan galontigɛ maloya bɛ na sinon an taara Kayi ne b'a dɔn funteni min bɛ ka bɔ sisan nɔ ɲinɛ Kayi k'a bɛɛ caman bɛ sɔn ka yɛlɛma badaw Kayi ne taara Kayi ala ni tile ka farin Kayi ne bɛna n ka cigarette minɛ ne bɛ ka ɲɛna n nɔ ko n bɛ tasuma ɲini te wulila dɔ ɲini dɔ tɛna na ko ne ni mun bɛ ɲɔgɔn fɛ ko ne bɛ ka jumɛn ɲini ne ko tasuma o tɛna na Kayi dugutigi denkɛni wele dɔrɔn ka sina ka ne ka cigarette minɛ k'a da ten n'a minɛ ɲama ko tɛ ne tɛ galontigɛ maloya bɛ na mɔgɔ sɛbɛn de ye na a ye yebali fɔ tɛ Kayi bɛ sɛfan kɛnɛ Kayi sɛfan feerelaw de kun u tagamatɔla sɔgɔmada fɛ sɔnni tile ka bɔ u bɛ to ka fɔ sɛfan kɛnɛ bɛ u bɛ taa kare kunna sɔnni ka segin ala ni tile ka farin tile b'a balabala u seginmatɔ to ka fɔ ko balabalalen min a bɛ kɛ ko Kayi kaw ni ɲɔgɔn kuma n'i ye pɔn tigɛ Kayi sigiba in tuma dɔ ni tile ganna yɛrɛ ale bɛ tagama ka bɔ a jɔ la ka taa jɔ polisiw kɛrɛfɛ suma la ni tile binna wagati min a bɛ sɔrɔ ka na jɔ a nɔ la a bɛ kɛ o hali Barisa mɔgɔw bɛ ne nɔfɛ ɲina mais ne tɛ ka sɔn parce que depuis Barisa ye
Paris feere Barça ye Neymar feere Paris ma u ma géré wɛrɛ sɔrɔ ka Neymar remplacer quoi donc Barça k'u bɛ ne nɔfɛ k'u bɛ ne sara chaque jour 45 millions d'euros. Sani Messi filɛ nin ye kuma o kuma ne Barça Messi filɛ nin ye Messi ye malien de ye. Malien de don. Awɔ. A bɛ quartier jumɛn na? Messi ninnu ka village filɛ nin ye Tiɲɛrɔba. Tiɲɛrɔba. Awɔ. Messi bɛɛ n'a yɛrɛ de ye sigi de y'a se. Awɔ. Messi a taara wotoro poussière la donc a tor'o la ka fila ka kɛ balontanna ye. Hali Bappe u bɛ to ka mun fɔ ko Bappe. Bappe waraba filɛ so Musa Pe o den de ye Bappe Musa fa tɔgɔma de ye Bappe ba ko maa jamu de ye Pe. Aw jɔ. Aw ka nana fa wulilen de. An tɛ ka fa wulila sa c'est-à-dire mɔgɔ minnu bɛ bɔ yɔrɔ minnu na minnu ye siya minnu ye et puis i bɛ hakili to a la quoi k'a fɔ fanu bɛɛ lajɛlen donc n ye avion san mais n taara fiɲɛti bɛ taa yɔrɔ min na quoi mɔgɔ b'a avion fiɲɛti la. I bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ o tɛ yan ye i tɛ taa Bamakɔ mairie ba la. est-ce que bon ne ma n'olu b'a feere o. mais mun fɛ yan Amadu i ka avion sanni tɛ problème ye i bɛ taa a permis ta quoi parce que don o ne yɛrɛ wulilen ne ta ye dɔw taa permis ta quoi a nana n gosi sanfɛ an jɔlen fɛ la sanfɛ a nana n gosi yen nɔ a ko. a ye ɲama de a ye bɔ an ka plateau sanfɛ ne de ma wele yan. i y'an wele k'an ka mɔgɔ la k'an ka mɔgɔ la nisɔndiya n'anw taara san ka sɔrɔ fanu ma nisɔndiya. aw ka bɔ an ka plateau a ka ɲi n jɛna kɔ yɛrɛ de a ye taa bɔ. an tɛ kuma bilen an tɛ kuma bilen. an ka wuli ka bɔ a ka chaise kan plateau tɛ yan nɔ ni bɛ o kuma e namasa feerela de ni plateau b'i bolo yan. an tɛ kuma bilen an tɛ kuma bilen. tiɲɛ. an tɛ kuma bilen. wala fɛn dɔ fana bɛ yen nɔ n ɲinɛna k'o fɔ n b'o fɔ n kanubagaw ɲɛna quoi parce que hali don o dɔ ye ne wele ko Mafa k'i ka ko ka di ne ye kojugu ko mais k'i bɛ namaraw ladege ko o bɛ k'i ne ko baasi tɛ parce que diɲɛlatigɛ la ni mɔgɔ y'i kanu fɛn min ka d'a ye i b'o de kɛ quoi Mali namaraw ka ko foyi tɛ kɛ k'u tɛ ne wele mun na. ayi dɛ i laban bɛna kɛ namara de ye o de y'a to i bɛ ka namaraw ladege. u ka ko foyi tɛ kɛ k'u tɛ ne wele mun na parce que hali ni ne yɛrɛ famana ni ne ma namaraw ka video kɛ u b'a fɔ u bɛ ne wele u ka président karisa cɛ i tɛ k'an ka pub kɛ bilen dɛ i y'a faamu mais u ka fɛn o fɛn mana kɛ u bɛ ne wele ne yɛrɛ ka maraji la namara mun bɛ yen nɔ ka ca ni namara 200 ye u y'u insisté mairie kɛlen maraji bannen ko fo ka muso yɛlɛ o kɔfɛ mairie la muso yɛlɛlen o kɔfɛ ka bɔ Lafiyabugu suguda la fo Taliko Amalem kɔfɛ u bɛ muso bɛ namara moto. o don namarakɛ ko k'a bɛ ne ta pɛn na ne kasira. mais ale bɛ dugu ma ne bɛ sanfɛ k'ale bɛ ne ta pɛn na. ne ma se ka kuma mɔgɔw kana jigin na quoi ne bɛ namaraw ka message de passer. ayiwa ko fanu ko faamuya dɛ ko namaraya ye k'u k'a faamuya k'a fɔ ko. sinon ni dɔw yɛrɛ bɛ sɔsɔli kɛ ko an ka k'an tɛ cadre la ko ne ye moto dilan kɛ ko dɔw bɛ u kale yɛrɛ ko ne ye namara ye ne filɛ anw fɛ yen nɔ an ye miyankaw ye den tɛ wolo anw fɛ yen nɔ ka kalo 8 dafalen kɛ dugu ma o ma k'anw fɛ yen ayi mais ne tɛ namara ye m'u ye imité dɔrɔn a banna voilà ɲɔ tɛ et puis n kanubagaw dɔ fɛnɛ n'u ye mun fɔ dɔrɔn mun ka d'u ye dɔrɔn m'o kɛ quoi. tonton Ganame aw merci beaucoup Mali kunnafoni mɔgɔw ko k'aw ni ce k'aw ni baraji k'u y'aw wele aw nan'u ka wele lamɛn mais aw kana ɲinɛ dɛ Mali kunnafoni.tv émission yɛlɛ waati chaque lundi à partir de 18h restez toujours connectés sur YouTube. an tɛ fɛn dɔ kɛ ka ni kun cɛ sa. o kɔrɔ de ye tubabukan na ko lundi o lundi 18h wagati an bɛɛ bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ plateau sanfɛ yan donc ni Achette nana an sɔrɔ yen o ye dumuni na wagati de ye donc ni dumuni na kuma sera o kɔrɔ de ko kɔngɔ bɛ mɔgɔw la donc n'an bɛɛ ye surafanato dun 18h Mali kunnafoni Achette ni plateau sanfɛla la yan an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan fanu o kɔrɔ de y'o ye tubabukan na. o kɔrɔ de y'o ye ne y'a fɔ tan de. e y'o de fɔ e ko Mali kunnafoni ko comme TV ko 18h ko sur plateau. o kɔrɔ de don o don lundi 18h an ka ɲɔgɔn sɔrɔ plateau. voilà merci. ni n donna mɔgɔ min gasi la olu ka yafa n ma aw bɛɛ lajɛlen merci. awɔ a kɛ to b'i ye i ni ce ni baraji awɔ chrétien ka kɔbɔrɔdon man jan ɲa na. ne tɛ sa o. awɔ e tɛ sa. ne n da tigɛ ni voilà merci c'était l'émission Yɛlɛ waati.